An sun, an bɛna aw dege linéarisation de la bi. Mais yani an ka kuma linéarisation kan, aw kan ka formule minnu dɔn, o de formule filɛ nin ye. Cosinus θ égale à exponentielle de i θ plus exponentielle de moins i θ sur 2, sinus θ égale à exponentielle de i θ moins exponentielle de moins i θ sur 2i, ani cosinus θ est égal à z plus z bar sur 2 et sinus θ égale à z moins z bar sur 2i. Bon, n'i ko ko ka ninnu sɔrɔ cogo fɔ, n bɛ se ka ninnu sɔrɔ cogo f'i ɲɛna. Parce que an ka forme trigonométrique de z, o ye cosinus θ plus i sinus θ. O bar conjugué, o ye cosinus θ moins i sinus θ. I y'a ye? Bon, nin fɛnɛ bɛ bɛn tuguni exponentielle de i θ de ma. A yɔrɔ ta bɛ bɛn exponentielle de moins i θ de ma. Donc n'o kɛra sisan, ni n ye a fɔ n b'a kɛ ni exponentielle ye sisan, n b'a fɔ n ko cosinus θ plus i sinus θ égale à exponentielle de i θ. N b'a fɔ n ko cosinus θ moins i sinus θ égale à exponentielle de moins i θ. Donc n'i ye nin kɛ système ye sisan, ka nin kɛ 1 ye, ka nin kɛ 2 ye, n'i ye 1 plus 2 kɛ, 1 plus 2, o la nin ni nin bɛ fara ɲɔgɔn kan, o bɛ kɛ cosinus de 2 θ ye. Ninnu bɛ fila bɛ ɲɔgɔn simplifier parce que moins ni plus bɛ ɲɔgɔn simplifier. Ninnu fila fɛnɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan. Exponentielle de i θ plus exponentielle de moins i θ. Donc i b'a to i kunkolo la, i b'a fɔ ko exponentielle de i θ, exponentielle de moins i θ, k'o ye 2 cosinus θ ye. O hukumu kɔnɔ, i bɛ se k'a fɔ tuguni ko 2 cosinus n θ ko égale à exponentielle de n i θ. O y'a généraliser ye. Exponentielle de moins n i θ. K'o fɛnɛ ye nin ye. Donc n'i ko k'i ka cosinus tirer yan sisan, n'i ko ko 2 cosinus θ égale à exponentielle de i θ plus exponentielle de moins i θ, n'i ye cosinus tirer o la, i b'a fɔ ko exponentielle de i θ plus exponentielle de moins i θ, le tout divisé par 2. O de formule filɛ sanfɛ yan. Maintenant, n'an ko an bɛna dɔ in kɛ, an b'a kɛ 1 moins 2. 1 moins 2, o la moins bɛ kɛ nin na. Ninnu fila bɛ ɲɔgɔn simplifier, ni moins bɛ kɛ plus ye. Olu fila fara ɲɔgɔn kan, o bɛ kɛ 2i sinus θ est égal à exponentielle de i θ moins exponentielle de moins i θ. O la sisan, n'an ko k'an b'o fɛnɛ généraliser, n'i ye 2i sinus de n θ kɛ, i b'a fɔ ko exponentielle de n i θ moins exponentielle de moins n i θ. Ɔ, n'an ko k'an bɛ sinus tirer sanfɛta in na sisan, i n'a fɔ 2i sinus θ i θ exponentielle de moins i θ. Donc sisan an bɛ sinus tirer. Sinus θ est égal à exponentielle de i θ moins exponentielle de moins i θ, et tout sur 2i. Nin y'o démontrer de CQFD. Ce qu'il fallait démontrer. O sisan n'an b'a kɛ ni barre ye, z égale à cosinus θ plus i sinus θ. Z bar égale à cosinus θ moins i sinus θ. N'an ye nin kɛ 3 ye, ka nin kɛ 4 ye, an bɛ 3 plus 4 kɛ. 3 plus 4, o bɛ kɛ z plus z bar. Ninnu fila bɛ ɲɔgɔn simplifier. 2 cosinus θ. Donc n'i ye cosinus θ tirer yan, i b'a fɔ ko z plus z bar, et tout divisé par 2. Ale fɛnɛ bɛ généraliser dɛ. Donc i bɛ sɔrɔ ka 3 moins 4 kɛ. 3 moins 4, moins bɛ kɛ nin na. Donc o bɛ kɛ z moins z bar égale moins bɛ kɛ nin na, olu bɛ ɲɔgɔn simplifier. Ni moins bɛ kɛ plus ye, o bɛ kɛ 2i sinus θ ye. O fɛnɛ bɛ to nin na. Donc n'i bɛ ka sinus θ tirer sisan, i b'a fɔ ko z moins z bar, et tout divisé par 2i. Olu fɛnɛ bɛ généraliser. Mais formule sabanan, an b'a fɔ o ma ko formule de linéarisation. Formule de linéarisation. Ale formule bɛ utiliser 11e de la, 11e science la. O ye cosinus carré θ égale à 1 plus cosinus de 2 θ, le tout divisé par 2. Et sinus carré θ égale à 1 moins cosinus de 2 θ et tout divisé par 2. Ninnu de bɛ wele formule de linéarisation. Ale de bɛ utiliser 11e science la. Bon, ɲɛ bɛ nin na, f'i ka nin formule nin de dɔn fɔlɔ yanni k'i da bila, yanni k'a fɔ yɛrɛ k'i bɛ linéarisation kɛ fɔlɔ, i bɛ nin formule de ɲɛɲini ka nin formule de dɔn fɔlɔ. Donc sisan, n'a ye nin formule ta, n bɛna exercice dɔ kɛ. O exercice ninnu, an bɛ t'olu exercice kɛ. Par exemple, n bɛ se k'a fɔ ko ka nin exercice traiter sisan, k'a nin linéariser. Linéariser, linéariser cosinus exposant 4 θ ani cosinus exposant 3 x sur 2 ani sinus exposant 3 de 2 θ, de 2, de 2x. Donc, b'aw bila a b'olu ɲini. N yɛrɛ bɛna kɛ quoi. A ye formule ta fɔlɔ. Nin bɛɛ bɛ se ka linéarisation kɛ. An bɛ se k'a kɛ ka sɔrɔ an ma maga exponentielle la, an ma maga z z bar la. An bɛ se k'a bɛɛ kɛ ni trigonométrie ye, 11e science ta. Voilà. Donc an bɛ tila ka na prochainement ka n'o kɛ quoi. A b'a abonné, a b'a partager pour que aw dɔgɔninw k'aw sɔrɔ. Aw dɔgɔninw bɛɛ k'a sɔrɔ ani aw ka mɔgɔ minnu bɛ nin kilasi ninnu na. Yeah, ni terminale scientifique.